daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ I yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ I b'o don compteur bɛ sɔn o la I bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la I bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyu zora kono nana anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa i mago ba nasugo fe on fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 mbalmake ibe ka fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fe ka usendo angani jeuna aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige bi siga faraki wa aw ka sorota dogomani o e sifawari wa mugandi e madon ukadi aw kana communiquer wala saka wa
mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw be se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefɔniw na. Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage be kɛ décembre kalo tile mugan ani naani Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o be kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année diyabɔ. Hakilina jiginna aw be deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu be to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye. Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangetaba secteur 3 kono Hôtel Lafia Narani Dususumaye Kafara Kilianka Lafia ka Hôtel Lafia Nyema Angunana Kukura ay danfara don Hôtel Lafia ni Hôtel Tou ni ɲɔgɔn ka bolo moana bo Dakabana Palo kata se Dakabana Batiri Lichomuma pour que ka se ka dususuma fara kiliyanw ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn hôtel lafiya kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi hôtel lafiya kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye 24/24 jiko o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye anw minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Afrique Europe k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i senfa biribiri i ka hôtel Lafiya magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo climatiseur dakabanaw
k'i da lafiya la ka wuli lafiya la yɔrɔ kelen pewu anw fɛ Mopti yan Sebare Bangitaba secteur 3 a fɔ hôtel lafiya i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka hôtel lafiya magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bi fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel lafiya la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel lafiya hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin hôtel lafiya kɔnɔ aw bi ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle formation bi hôtel lafiya kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka hôtel lafiya magɛn hôtel lafiya a nana anw lafiyali de kama vraiment anw lafiyara juru sira 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Tinga an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ e Kassim yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kassim ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kassim n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ n'a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun tile fɔlɔ ye bi ye nanzarakalo ale tile 23 san 2024 an b'a fɔ n ko ala ka bi tile hɛrɛ di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka dɔgɔkun kuforiko ɲuman di anw ma an balima chrétien minnu bɛ labɛn na ka Noël fête ɲɛnamaya an b'a fɔ fana ko ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an ma ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi banajugu tɔɔrɔ ma k'an kɛnɛyalen to yaasa min ye baara minnu b'an bolo an ka se ka olu timɛ ka se k'an ka wulikajɔw kɛ min ye dayirimɛ ɲiniw ye ka taa fara denbaya ale magow kan ani maa wɛrɛw magow ka se ka olu ɲɛnabɔ ka nafa fana ɲɛ an faso ye sɔgɔma in na an ta yɔrɔ man ka caya nka ko n'a kɔrɔ ma an ta yɔrɔ bi caya AES jamana ɲɛmaw ko ka kɛ ni Faransi ni CEDEAO ka ŋaniyaw ye ka kɛ olu ma yaasa ka se ka u ka jɛkulu k'a dafiri k'olu y'u ka sɔrɔdasiw n'u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen lawuli k'u jɔ k'u labɛn i n'a fɔ kɛlɛ ye sini sɔgɔma ye o min ye alerte ye o communiqué bɛ an bolo yan
Wolomasiri tabaw Banyangara mara la olu ye takari foroba bina ye wulikajɔ minnu kɛra olu fɛ ana o da aw tulo kan chiffres ka tɔn min bɛ n'o ye CNJ ye ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ a tɔgɔ ye Sori Ibrahima Sise jɛrɛ in a kɛra Bamakɔ yan san 3 baara o kalifara ale la Sumaila Sise tɔgɔla fondation ale y'a ka laada timɛ ɲinan y'o san 4 ye ka donbolo kɛ denmisɛnw ye école ko ta nasira fɛ sanyɛlɛma n'o ye nanzara san ye o labɛnw bɛ senna sugu kɔnɔnaw la promo ale ni ndregilenw olu bɛ ka feere maaw ma Kayi festival kunbɛn o labɛnw fana bɛ senna kunungo min ye Kayi tribune ba ye u taara o sɛbɛkɔrɔ fura coordinateur régional min bɛ an b'i kɔ tɔgɔla Kayikaw fɛ n'o ye Dawuda Kamara ye ale n'a ka cɛ dɔw olu ye o baara kɛ farikolo ɲɛnajɛ ta nasira fɛ CHAN ale éliminatoire hukumu kɔnɔna na sa Mali an kun bɛ Mauritanienkaw fɛ yen o datura ana 1 ani 0 kari nata kɔmasegi bɛ kɛ Bamakɔ yan ni Ala sɔnna a ma an b'a jibɔ ka dɔ wɛrɛ fara a kan an fana b'an ka penalty sɔrɔ an b'o don yan komi olu y'u ta ngolo de y'a minɛ koyi an fana b'an ka penalty don yan sɔgɔma in na nin y'an donkan ye aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ko kura Amara ini keba aw Keta aw Jalo aw bisimila anameku min ye maaw tɛ aw ye nka aw tɔgɔ bɛ yan kuma bɛɛ o ye baara n'a kɛcogo ye Amara yɔrɔ an bɛ cadeau de di maaw ma sisan ISC an bɛna ale ta kɛ bolomafara ye parce que i ye ko kɛ cogo cogo fo mɔgɔ kana bolomafara d'i ma de hala u mago bɛ bolomafara de la donc sɔgɔmadaw fɛ n'i y'a mɛn don min ko bolomafara o ye ISC ye cadeau o ya an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔna yan ye Amara kunungo Mali jabarani na Burkina jabarani na ka taa se Niger jabarani ma u ye laseli kɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 u bɛɛ lajɛlen ye u ka kumalaselaw ta min ye jamanakuntigiw n'o ye ISC jamanakuntigiw ye olu ye bataki bɔ a bɛ fɔ min ma sa ko bataki min ni o ye jamanakuntigiw ka bataki ye ko ka kɛ ni u ka faso o lakanali ye hɔrɔnya ani danbe kɔnɔna na dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min jamana ninnu dugukolow bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ se ka to cogo min yaasa ka se ka dan sigi maa minnu ye jɔya minɛnw sigi an ka jamana kan jamanakuntigi Capitaine Ibrahim Traoré n'o ye Burkina Faso jamanakuntigi ye min ye Général d'armée Assimi Goïta ale ni Général de brigade Abdurahmane Chani n'o ye Niger bi furancɛla fanga ɲɛmaa ye olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan septembre kalo tile 16 san 2023 ka jɛkulu sigi min tɔgɔ ye ko ISC fara ɲɔgɔn kan jɛkulu cɛncɛnfuga jamanaw olu tɔgɔ la min ye o fɛɛrɛ min sigira sen kan bataki kɔnɔna kuma don o y'a to sa wulikajɔw ni cɛsiriw yaasa ka se k'u ka dugu k'olu makara yɛrɛma hɔrɔnya k'olu sigi sen kan min ye basigi ni lafiya ye ka se ka taabolo kura k'o sigi sen kan jamanadenw olu nikanko ye min ye k'o dilan o senfɛ sa ISC jamanaw n'o ye cɛncɛnfuga jamana 3 in ye Mali Burkina Niger olu ko ko farafina anw fanfɛ bolo tɔ min bɛ yen ni o bɛ yan fanfɛ ko olu y'u senbɔ la n'o tɔgɔ ye ko CEDEAO waleya in min ye 10 janvier kalo ale tile 28 san 2024 u y'a yira sa k'a fɔ ko olu senbɔra o la o kɔfɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲaame min ye Confédération des États du Sahel k'o sigi sen kan jamana 3 in ka jɛ ka kɛ kelen ye
ka bɛnkan kelen ta ka taabolo kelen ta o kɛra juye kalo tile 6 san 2024 jamanakuntigiw ye baarakɛ caman sigi o senfɛ sa u ko o de ma ko fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw olu ka kow kɛcogo ye ISC ale kɔnɔna na o jamana ɲɛmaa 3 in k'u y'a la kɔlɔsi ni waati laban in na ko min ye olu ka jamanadenw ŋunanfan ka taa bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ o sira fɛ ko Faransi fangandraki fanga Faransi fanga min n'o o ɲɛtana ye olu ye ko y'a ye k'a fɔ bi a ka hakɛw kɔni dan sigilen no olu la k'a kɛlen ko k'i sinsin jamanakuntigi dɔw ka anw fanfɛ bolo fɛ ko u yɛrɛ dɛsɛlen k'u b'a fɛ sa ko k'a lajɛ ka ISC ka ngaran do ale ka ɲɛtaa la min ye ISC bataki kɔnɔna min fasila Asimi Goita fɛ k'u b'a yira sa k'a fɔ ko min ye olu kɔni ka bɔli CEDEAO la wa ko kɔni kuma banna mɛnna sabula olu ye kunnafoni di kɛ ka kibaruya di Desanburu kalo in ale tile 14 min ye jamanakuntigiw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye olu balila k'a ye ko k'a fɔ ko kalo 6 ko farala Mali Burkina Niger olu ka bɔli kan ko o ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min Faransi fangandraki fanga a n'a dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ bi olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka olu ka ISC k'a dafiri ko n'o tɛ ko kalo 6 in ko fara kun tɛ a kan o de la sa ko min ye ISC ye yanni CEDEAO ni u ka jɛ ka kuma ka hakilina di u bɔcogo la k'u m'o kɛ dɛ ulu y'a laɲini fɛ ko a nɔgɔnin fɛ ko u bɔra tɔ in na k'u kun kan ka olu fana jaabi a nɔgɔnin fɛ jamanakuntigi minnu bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kunna n'o ye ISC ye ko ulu kɔni dabali de banna koyi CEDEAO ka sin ka wuli de dɔrɔn k'a fɔ ko kalo 6 k'o ye mɔnɔbɔ ye ko k'a sɔrɔ a min sara olu la a n'olu ma foyi fɔ ko wa k'olu t'u ka kalo 6 in jate han ko y'u ka ko de y'u bolo olu sen fosi tɛ o la o t'olu ɲɛsira la olu jamanakuntigi 3 u kɔni nimisalen de y'a ye k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna na jamanakuntigi damadɔw bɛ yen olu faralen don ɲɔgɔn kan sa yaasa ka se ka Faransi fangandraki fanga in k'u ka waleyaw k'olu tintin min ye jamanakuntigi tɔw u b'olu bɔ u dabolo ka kuma caman n'u k'u bɛ fɛn minnu sigi sen kan u b'olu ka kumaw lagosi u b'olu ka kow bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u bolo jamanakuntigi damadɔw bɛ CEDEAO kɔnɔna na sa k'o ka wuli ka jɔ n'a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don min ma o ye sa ka se ka min ye Faransi ka hakilina k'o tinti tɔw kun k'o kɛ baarakɛ bolo ye k'o kɛ taabolo ye ko olu ye min la kɔlɔsi k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamanadenw maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili ko baara min dɔ bɛ ka sigi bi ISC fɛ yaasa ka jamanadenw ka nafa sɔrɔ la ko CEDEAO dati don o la dɛ ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamanadenw kunkanko ye k'i tɛ CEDEAO ye k'a da don o la ko nka ko maa minnu bɛ yen n'olu u b'olu bolo jɔnya la olu hakilinaw olu miirinaw olu ka wulikajɔw u ka namaraw n'u ka jɛjugu n'u ka janw ka kɛ ni Faransi fangandraki fanga ka kow ye k'u b'o de ta ko k'o de sangalamati k'o de lawaleya ko yaasa ko min ye u ka se k'u sago sɔrɔ kɔsa in na ko Faransi yɛrɛ bɛ se ka wuli k'i jɔ sa ko ka se k'a fɔ ten cogo la ko ko tile 2 in na n ka sɔrɔdasi minnu bɛ farafinna minnu sigiyɔrɔw datugu ko nin bɛɛ lajɛlen tɛ yogoroya ye wa nin bɛɛ lajɛlen tɛ ko ye sisɛ tɛ ko min na wa ko n'o tɛ ko waati kelen min na Faransi bɛ ka o kɛlɛkɛcɛw la datugu k'a bɛ ka mun sigi o nɔ na k'o ka jugu o ye bi ko min ye marabaa jugu ye n'o ye mara kɛcogo jugu ye n'o ye jɔnya jugu juru ye ko taabolo kura wɛrɛ de bɛ Faransi bolo bi ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ ko min ye Laki Tchad n'o ye kɔkolo bangoloba belebeleba min bɛ Tchadikaw fɛ yen n'o bɛ Tchad Nigeria ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɔkolo in min ye o ye bi k'o falen don bamanciwale ni jugawale kɛbaa suguya bɛɛ lajɛlen na dancɛw bɛ dancɛla bi ko Faransi kɛlen don ka t'i bɔlɔ turu ye ka maaw sigi ye ka minɛnw d'u ma k'u lami k'u labɛn ka tila ka musaka fana bila u ye yaasa u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ senkɔrɔma don n'o ye ko n'i ye furancɛ minnu ta jamanaw minnu ni ɲɔgɔn cɛ bɛ bi ni Faransi kɛlen don k'o kuluw sigi Niger ni Nigeria dancɛ la k'u kɛlen don ka dɔw sigi ye Niger ni Benin dancɛ la u ye dɔw sigi ye Niger ni Burkina dancɛ la u ye dɔw sigi ye Benin ni Burkina u ye dɔw sigi ye ko wa ko ninnu bɛɛ lajɛlen su ani tile ISC bataki kɔnɔna na ko u bɛ ka musaka d'u ma cogo min u bɛ k'u labɛn yaasa u ka se ka ISC dafiri
ko wulikajɔ min filɛ nin ye sɔrɔdasi minnu n'a bɛ k'u ye k'u bɛ ka bɔ ka taa yɔrɔw la k'u tɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ min ye nin dancɛ ninnu kɔnɔnaw ye u bɛ ka t'u bɔlɔ turu ye yaasa AES bɛ se ka lamini cogo min ka se ka o kow bɛɛ lajɛlen k'u ka sew sɔrɔ ko olu ye min jateminɛ n'o ye AES ɲɛmaaw ye olu kɛlen k'o jateminɛ olu de fana ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan min bɛ se k'a to sa u ka jamanaw bɛ se ka lakana a fɔlɔ ye min ye u ka wolomasiri tabaw kɔnɔna taw ale ni jamana lakana taw k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ k'u kɛ sew k'u labɛn waati bɛɛ kɛlɛ ale kama filanan ye mun ye min ye AES yɛrɛ a jamana sabaw u ka kɛlɛkɛcɛw bɛ daga minnu kɔnɔna na n'o o ye u ka kɛlɛkɛyɔrɔw ye k'olu bɛɛ lajɛlen kabarulen don ɲɔgɔn na han Burkina ko t'a la tuguni Mali ko t'a la tuguni Niger ko t'a la a bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛboloba kelen de ye bi in na u y'o fana yamaruya ta sabanan ye mun ye k'u b'a ɲini cɛncɛnfuga jamanaw fɛ basigi hakilisigi ani ɲɛmajɔ k'u taabolo ye n'u ye fɛn ye u tɛ fɛn min faamu ni siganafɛn don u k'a da wolomasiri tabaw tulo kan wa maa o maa bɛ yen n'u b'i wele k'i nɛgɛn k'a fɔ k'i ka taa don bamaciwale ni ka jɛkulu kɔnɔna na k'i kana sɔn o ma min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u b'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka timinandiya AES jamanaw olu ka yɛlɛma hɔrɔnya o yɛrɛ sɔrɔli kɔnɔna na k'u na o baara kɛ sɛbɛn a fa sirila Bamakɔ yan décembre kalo tile 22 min ye général d'armée Assimi Goïta confédération n'o ye AES cɛncɛnfuga jamanaw ye olu ka ɲɛmaa ye ale ye Kebani Amara a bɛ kalo 3 bɔ nin ye bolomafara de daminɛlen an bɔra communiqué kɔnɔ a bɛ kalo 3 bɔ anw ye ngamu da yan anw ko ɲɛmaaw ma aw ti tɔn min na aw bɔra tɔn min na a y'aw ka jamanadenw labɛn a ka passeport ɲini ka d'u ma a k'u ka bugunatigɛ sɛbɛnw ɲini ka d'u ma a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ aw k'aw yɔrɔ janya ninnu na an ko janvier kalo a bɛ se tuma o tuma u b'a ɲini ka aw dafiri yanni o cɛ ala y'a kɛ janvier kalo min fɔ u ka bataki kɔnɔ n'i y'o jate minɛ k'a fɔ Mali ale kɛrɛfɛla la Niger ni Burkina dancɛ Niger ni Nigeria dancɛ min ye Benin ani Niger dancɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlen don sɔrɔdasi cɛ kɔgɔlen bilalenw ye yen o b'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min kun kan ka kɛ ka ɲɛsin baara min ma olu yɛrɛ ye u jɔ ka ninnu de kɔnɔ sɛbɛnko kuma bɛ ka fɔ bi tiɲɛ don diɲɛ seleke naani taabolow la jatetigɛ nka CEDEAO min bɛ papiye in kan o kun kan ka se ka kɔn ka bɔ yanni bi cɛ maaw k'u yɛrɛ tɔgɔna bugunatigɛ sɛbɛn sɔrɔ AES ka k'a kan ni min bɛ k'a kan ni jamana bɛ ta bɛ k'i ta kan o kun kan ka se k'o baara kɛ ka kɔn k'o kɛ fɛn in na an kana ɲɔgɔn nɛgɛn koyi politiki baara b'a la dɛ an ni politiki maaw de bɛ ɲɔgɔn na politiki fɛɛrɛ de b'u bolo u ni maa min bɛ ka baara kɛ politikikɛlaw de don fo maa jolen ka sɔrɔ min bɛ kunnafoni di min bɛ lamɛn min bɛ se ka kuma min bɛ se ka kow ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamuya parce que diɲɛ kɛlɛ fanba bɛɛ lajɛlen kɛlen don kunnafonidi de ye bi AES jamanaw anw ka bolomafara la an bɛ nin fɔ aw ye an bɛ min far'o kan a ye sɛbɛnko ninnu sigi sen kan waleya minnu bɛ aw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ dɔngɔnɔdugu ɲɔgɔnna minnu b'anw fɛ yan segu ɲɔgɔnna minnu b'anw fɛ yan yɔrɔ minnu bɛ yen a y'olu sanuya k'olu jɛya k'o kɛ misali ye fɔlɔ o bɛ ŋɔnimisɛnninw bɔ aw senkɔrɔ aw bɛ fɛrɛ o la aw ka jamana baara tɔw ma nka k'olu to yen marifa bɛ dɔw bolo olu yɛrɛ kɛ mɔgɔ ka misɛnninw bɛ bingali la siraw kan don o don o ko bɛɛ ma sigi sen kelen kan k'o ɲɛnabɔ n'i taari kɛ kɛlɛba kan a bɛ gɛlɛya dɛ o ye anw yɛrɛ ta ye yan AES kulu kan bi u kan k'u jija yanni janvier kalo in tile 28 cɛ o k'a sɔrɔ kɔni passeport kɔni kun bɔli daminɛna i n'a fɔ biométrie bɛ ka bɔ cogo min na bi fɛn min bɛ yen n'an y'o la kɔlɔsi kunun ko an y'an da don a la Faransi tɛ ɲinɛ a tɛ sɛgɛn a t'a dabila wa président ko tɛ Faransi ta ye koyi Faransi yɛrɛ tagabolo de kɛ o cogo ye mankan mun filɛ Faransi politiki bankun kan bi
foyi wɛrɛ tɛ ko ye sɔrɔko kɛlɛ de don n'i y'a ye premier ministre gɛnna faransi u banna premier ministre la sɔrɔ min bɛ u bolo aw cɛncɛnfuga jamanaw de bɛ k'o sɔrɔw minɛ u la u tɛna se k'u sigi k'aw lajɛ sabula u t'a bɔ yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ o la aw fana b'aw labɛn de k'aw sigi k'aw ka jamanadenw labɛn ka kɔn n'o ye bi faransi ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ n'a fɔra Côte d'Ivoire maliyɛnw bɛ wuli u ka communication ka bon ni Côte d'Ivoire ta ye n'a fɔra ko Benin maliyɛnw ni AES jamanaw bɛ wuli u ka communication ka bon n'olu ta ye n'a fɔra sa ko Togo ou bien jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se ka kuma o la faransi ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ a taara don Maroc kan o ni si kelen a jamana kuntigi bɔra ka na fo Maroc taama in kun ye mun ye o de bɛ ka lawaleya tile 2 in na Capitaine Ibrahima Traoré welela ko faransi cɛ 4 min b'a bolo u ka service de renseignement k'u bila Maroc masakɛ ka delili sira fɛ ale y'u bila Niger président surveillé la ye Niger kaw ko Maroc kaw ma a ye taa Togo kaw fɛ yen anw n'u bɛ a baara la dɔgɔkun nata in kɔni dɔgɔkun in kɔnɔna na u kan ka cidenw bila ka na Mali la yan nin bɛɛ lajɛlen ye faransi ka ciden Maroc de bilalen don a la o hukumu kelen kɔnɔna na u ye Mauritanie wele k'a fɔ o ɲɛna a k'a labɛn a k'i jija a kana to ɲɛdonna ka k'a la min ye Algérie ye o y'o jaabi ka taa don u ka dugukolo kɔnɔna na AES jamana mɔgɔw ɲɛ bɛ nin bɛɛ la parce que bonya bɛ bonya la ko bɛ ko la an ka jamana mɔgɔw tɛ sɔn k'aw ta k'o ɲɛsin Maroc ma a masakɛ ma ka kɛɲɛ ni an ka tariku n'an ka kow kɛcogo ye nka diɲɛ mago tɛ o la dɛ diɲɛ b'a ka nafa de nɔfɛ suko ni dugusajɛ cɛ terrorisme ma ta ka kɛ jamanakuntigi nin ye Américains yɛrɛ ma fɔ k'u jɛra u ka wulikajɔ k'a nɔfɛ k'a tɔgɔ bɔ terroriste groupe la pewu ko maa si kana s'a ma k'a jɛlen don passe a yɛrɛ bɛ ka vɛsi don sisan jalaba bilara amara diɲɛ nafa de ye koyi an fana b'an jija de parce que mun sigilen don sen kan e k'a jateminɛ fɔlɔ peut-être que mɔgɔw bɛ ɲinɛ joona fɛn caman bɛ a bɛ hakili bɛ mɔgɔw hakili bɛ bɔ a la keba a y'a hakili lajigi kɛ Sarkozy tuma min na a bɛ wuli ka taa Libi yanni a ka taa Libi a ye mun kɛ yanni Sarkozy ka taa Libi a ye mun kɛ n'a ye Libi médecin brigade infirmière minnu tun bɛ yen a y'olu de libéré fɔlɔ kabini olu libéré la u ye taa tuguli daminɛ Kadafi la daba ye sunɔgɔta ye anw ka jamanaw anw minnu ye cɛncɛnfuga jamanaw ye bi anw fana ninnu ka hakɛ mun b'anw fɛ yan u bɛ min nɔfɛ anw fɛ yan an yɛrɛ bɛ cogo min na bi aw yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu tɛ se ka anw kɔni to yen tancogo la sa o la fɛɛrɛ minnu kɔnna ka sigi sen kan baaraba minnu bilara sen kan olu de kan ka lajɛ ni Niger ye Bazoum bila ka taa u k'u sigi n'a ye ko kɛlɛ bɛ wuli u fɛ yen sabula u ka nafa foyi tɛ yen u tɛ tamakiya u tɛ sira u tɛ miiri u tɛ biliki mun ye Tchad sama ka bɔ k'a fɔ ko faransi ka sɔrɔdasiw gɛn mun na parce que Tchad sɔrɔdasiw attaqueli min kɛra Lac Tchad kɔnɔna na Boko Haram tɛ o u y'a dɔn mɔgɔ minnu don maa minnu y'a baara kɛ Tchad y'a dɔn u don e bɛ ne fɛ yen e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ ka attaquer e sigilen ɲɛna e tɛ ne dɛmɛ e ye sɔrɔdasi ye donc AES an bɛ ɲɛmaaw fo min na u sɔmi janyana komi wulikajɔ ni cɛsiri ni baara fɛn fɛn bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ bi an b'an ka jamana ɲɛmaaw fo min ye nin zen u kɔnna ka nin kɛ cogo min u ka jamanadenw fana ka hakɛw fana sigili sen ka kɛ o cogoya kelen kɔnɔna na yaasa min ye sɛbɛnw ye olu ka se ka sɔrɔ n'olu sɔrɔla k'olu sigi sen kan maaninfinw ka taa ni ka segin ka nɔgɔya u yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛn na n'o banna min ye yiriwali baaraw ye fɛn min kɔni bɛ yen n'o kan ka kɛ o ye baara de ye sɔrɔdasiw olu bɛna na se k'u jɔ u jɔra an dalen don la labɛn minnu kɛlen don o la o bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi nka maaw taa ni ka segin yɔrɔw la fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛlen don ninnu bolo aw t'a dɔn kalo 6 in kɛkun ye ka fɛn minnu labɛn maa si t'a dɔn u bɛna na bɔ ni sira kura min ye nka ɲɛ kelen bɛ min na o ye k'a fɔ bi ko AES lamininen don ni sɔrɔdasiw ye de AES jamanaw lamininen don ni sɔrɔdasiw ye wa o kɛlen don ka fɛɛrɛw tigɛ
anw bɛ se ka an ta faamu sabula anw ye kɛlɛ caman kɛ et puis nin waati in na Faransi ni Algérie tɛ jɛba la o y'a to anw ka ko dɔw bɛ olu bɛ ka nɔgɔya o de la an bɛ tilen k'a fɔ waati min na n'a ka suma ka n'o kɛ daga sunɔgɔ wagati ye o kɛ wulikajɔ ni cɛsiri wagati ye i ka se ka baara kɛ mais AES ɲɛmaaw min ye an yɛrɛ ka jamanakuntigi ye an b'a fo parce que Zeyin Surasi kulu kɔni ta la u kɔnna u ye yeli kɛ yɔrɔ jan fɛ parce que fɛɛrɛ minnu bɛ minɛn minnu bɛ ka na an yɛrɛ ka kunnafonidila minnu bɛ Nigéria ani minnu bɛ Benin u ye lasɔmili kɛ ko minɛnw bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni de minɛnw bɛ ka taa di mɔgɔw ma dɔɔni dɔɔni Tchadi ale sera ka wuli minnu kun taara di olu ka fanfɛ k'olu bɛɛ lajɛlen dakolonci k'o filenkolonci o de la cɛ kɛra maréchal ye u taara o de senfɛ ka t'u bolo da fɛnw kan minɛn minnu don a bɛɛ lajɛlen nansara jamanaw ka minɛnw ye o de ye Tchadi jamanakuntigi dimi e bɛ ne nɔfɛ e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ faga e ka minɛn bɛ se ka taa ye cogo di maa minnu ye ne faga bolo i donna janfa n'a ma o de la Kaka ko ko u ka kasa kuru u ka taa wa u tɛ ka taa han u bɛ k'u tila Mali ni Burkina ni Niger ninnu olu dancɛw la ka Maroc masakɛ k'ale bila ale bɛ kɛ delilikɛla ye dugu ma i tɛ kɛlɛ ye nka kɛlɛ bɛ ka firi i kan parce que i kun birilen don donc Zeyin tiɲɛna u y'a yira k'a fɔ ko u ye sɔrɔsiw ye u ye ko natɔ ye yɔrɔ jan Amara depuis CEDEAO ɲɔgɔn ye banna an siranna min ɲɛ an kɔnna ka min fɔ o de filɛ nin ye wa fɛn fana b'a la n'an tora yan ko politiki élection ɲɔgɔn ye baw meeting banbaliw an bɛ karisa fɛ an tɛ karisa fɛ o tɛ yen sisan dɛ a ye wuli aw ka jamana in lakɔlɔsi n'i y'a mɛn i bɛ kɛ jamanakuntigi i bɛ k'a ye jamana ba sigilen de kɔnɔ n sen tɛ basa kɛlɛ la o y'a dannen ntɛnɛn na dɛ n'o tɛ n'a taara yɔrɔ jan a b'i sɔrɔ laban ka bɔ bolomafara kɔnɔna na o y'an ka kanko ye ne bɛ n yɛrɛ ɲininka kuma caman an ka jamana ɲɛmɔgɔw aw ko aw ta kɛ kun ye jamanadenw ye mun de la aw bɛna anw ka kunkanko kuma fɔ tubabukan na fɔlɔ dɛ Hausa kan munna Hausa ninnu tɛ kuma Hausa kan na Hausaw ye Niger munna jɔ bɛ taa fɔ bamanankan na an ye an k'a mɛn bɛɛ k'a mɛn jama fanba min bɛ yen n'o sigilen don o k'a mɛn aw ɲɛmaaw yɛrɛ da min bɛ sen na munna mɔsiw ma taa fɔ mɔsikan na aw b'a ka fɛn fɔ tubabukan na mun de la munna n'a y'a sɔrɔ jamanadenw t'a dɔn a y'a lasegin a ka kuma minnu fɔra a kana kɔn tuguni ka kumaw fɔ kaw na aw ka jama fanba tɛ kan min mɛn kan ye kɛlɛkɛminɛn de ye kan ye kɛlɛkɛ bere de ye aw bɛ ka min fɔ a ye kɔn a k'a fɔ aw ka jamanadenw ɲɛna u ka kan na fɔlɔ n'aw tilara a ka sɔrɔ ka n'a fɔ tubabukanw na keba i bi yan ni nkalon don kana fɔ ko n ye nkalon tigɛ dɛ tiɲɛ fɔ don min na AES bɛ sigi u ye mun kɛ u tilalen tubabukan na u ye mun kɛ Jobu kumana bamanankan na muso dɔ de tun bɛ Burkina tɔgɔ la a kumana mɔsikan na Niger cɛ kumana Hausakan na a don a kɛra Kuluba affaire étrangère la o don an bɛ kuma n k'aw ye min kɛ n ko nin de ka ɲi aw bɛ fɛ aw ka jamanadenw ka aw dɛmɛ u k'aw kunkanko kow dɔn aw bɛ jamana télévision soba sɔrɔ jamanaw tiɲɛbaw bɛ aw bolo aw tɛ jamanadenw ka kan fɔ o la olu ka se k'o faamu o ye filiba ye a kan ka min fana tile o y'anw ka bolomafara fana ye ka d'aw ma ou bien an ka bolomafara ninnu ma ɲi de o fana ma ɲi yan keba kunungo min fɔra n'a kun fɔra bamanankan na sisan b'a sɔrɔ an bɛ k'o bamanankan de joué o an kun tɛ traduit kɛ o mɔgɔw b'a mɛn ko Jobu yɛrɛ de filɛ k'a fɔ bamanankan na nin ye an y'a la kɔlɔsi de koyi kunkanko belebele fɛ Asimi yɛrɛ bɛ effort min kɛ o de ka di anw ye kɛnɛba o kɛnɛba Asimi ka fɛn bɛɛ ye bamanankan ye an b'a fo a k'a cɛsiri a k'a fɔ tɔw ɲɛna hali an ka minisiriso dɔw bɛ yen an ka calatigɛ jɛkulu dɔw bɛ yen keba i tɛ bamanankan i t'an ka kan fosi ma a kan aw dun y'a don an ka constitution kura la ko an k'an ka kanw don ba la hali télévision na journal minnu bɛ kɛ tubabukan in de bɛ nafa bɔ o de la o de kɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan
to ko be ke wakati na me fitiri selu ni nafla selu ni fona do me ke ni mo ko tlara fona pamamna anga bado an yɛrɛ ka kan na kan in bɛɛ de tun kan ka nin fɔ sɔrɔ dugu ninnu bɛɛ kɔnɔna na ayɛsi jamana bɛɛ kun kɔnɔna na o kan ka nin de kɛ parce que an bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin ye tan hali ni y'a dan bi i bɛ taa an ka denmisɛnninw ta u tɛ se ka tubabukan fɔ u tɛ se k'a sɛbɛn u tɛ se ka baara k'a la munna an bɛ t'o kan niveau tɛ yen munna parce que tubabukan de don e ko k'e ye intellectuel ye aw de b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko il est cultivé a cultivé len mun na wali kan tɛ yan an ka kan na est ce que n'an y'an ka kan ye ka baara kɛ ale tɛ kɛ analphabète ye sisan a tɛ kɛ kalanbali ya mais an bɛ min faamu an k'a fɔ o de do kiba mais c'est pas compliqué e ko ko e cultivé le tiɲɛ ko i fɛ ye nin ye n'an y'a yɛlɛma bamanankan na e bɛ taga expérience sɔrɔ la tuma min na i fana bɛ kɛ o fana analphabète ye dɛ ne b'a fɛ yen na n ko tuma dɔ la ni i taara anw ka sangabondaw la i b'i yɛrɛ ɲininka anw yɛrɛ ye jɔn ye su bɛ don yanni su ka don u bɛna jajiri fasa fɔli min k'a kunna wa parti mɔgɔw bɛna kuma sɔn mɔgɔw bɛna na kuma funérailles bɛna kalan dɔ fɛ nin bɛna kɛ dɔ fɛ nin ye anw ka taabolo de ye su dalen n'o bɛɛ la an bɛ ka nin kuma ninnu bɛɛ fɔ a kunna a bɛ nin mɛn yɛrɛ wa tanunkan tubabu su don cogo an kun bɛ mun dɔn karisa fatura u y'a bila morigu la yanni denmisɛnninw ka na mɔgɔw nana alimami nana an selila kan an taara bila ni mɔgɔ min bɛ dugawu don i bɛ dugawu don jama bɛɛ bɛ labila bɛɛ bɛ t'i ka so tubabu sudoncogo ninnu ni fɛn ninnu de b'anw fɛ yan sisan ani arabu sudoncogo ni fɛnw an yɛrɛ ta yɛrɛ ye jumɛn y'a la fɔlɔ ni banni tun b'i fɛ i b'a fɔ alhamdulilayi aw tɛ tobili kɛ aw lafiyalen don mɔgɔw bɛna d'aw ma nka bi n'aw ma misi bin u bɛ yɛlɛ o la aw ni kɔɲɔkɛla bɛɛ ma kɛ kelen donc an ka kan ka kanw fɛ an ka kan yɛrɛ fɛ n'an kɛra an yɛrɛ fɛ an ɲɛ bɛ degun caman na a bɛ nɔgɔya ka bɔ an da la AES aw bɛ sira min kan a ka ɲi mun na parce que jamanadenw ko k'u b'a fɛ nka n'u k'u t'a fɛ don min a k'o fana labɛn amara o de don dɛ a ka ɲi ye jamanadenw de ko k'u b'a fɛ k'a taabolo ka d'u ye donc n'a ma ɲi fana o fana ka bila hakili la dɛ bi baara min bɛ ka kɛ président yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu ne yɛrɛ ka sago ye minɛn ninnu kana ten sa AES ka ɲi u ka komi u yɛrɛ ko sisan ko fan bɛɛ kɛra kɛlɛkɛyɔrɔ ye u ka labɛn wa o fana an k'an jija u ka y'an jogow la dɛ aw tɛ se k'a fɔ ko kɛlɛ maaw k'u labɛn kɛlɛ kama don o don aw bɛ fɛnw na minnu o tɛ taa il faut k'a ka ye mɔgɔw taabolo la a ka kɛ baaraw kɛcogo la a ka ye waleyaw la jamana saba in kɔnɔ taabolow ka falen musaka minnu bɛ yen u ka bɛrɛ bɛn fɛn minnu kan ka kɛ cogo min na u ka jɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu min ye maaw ka hakɛw ye u ka bila a kɔnɔna na furugufurugu ka ban dimiw ka dɔgɔya n'olu tɛ bolomafara don han k'a di AES président ma sɔgɔmada in na an b'a la nin kun y'an don ka ye. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est bon trop. Et mon eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est beaucoup de ça. Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An bɛ Black Buddha fo n'o ye Sek Amadu Tidiane Sek ye Segu ka don Banani Sabakɔrɔ ka don an ka foli bɛ se a ma
wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye général de division ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan nin kalo in tile 20 tilelafana dun tɛmɛnen kɔfɛ min ye armée ye ale ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin bamanciwale kɛbaa ma minnu taara bi bagel tupekaw ka ale ni iregili dɔngɔnɔdugu ale kɔnɔna baɲangara maa minnu ye waliya in kɛ avion kɔni u segimatɔ kɔni ba de bɛ dasi ka taa u bɛɛ lajɛlen kɔni maa 12 ɲɔgɔnna o fatura ko senfɛ moto 6 o jenna an'u bolofɛn wɛrɛw wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o o ye baro kɛlɛtigi ye a ko sa ko nin kalo in tile 21 fana ni ye bamanciwale wale kɛbaw ye korokaw fɛ yen u ye moto katakata ni 3 fana falen minɛ essence bidɔnw na o tun bɛ ka taa di ninjugawale ni bamanciwale kɛbaw ma gendarmelakaw olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye chef d'état major ko sa k'a b'a wolomasiri tabaw fo u ka wuli ka jɔ an'u ka hakilisigi la yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛw olu la kɔlɔsi sanyɛlɛma seli olu bɛnale min ye ɲinanta ye jagokɛlaw olu ni denmisɛnw karilen don ɲɔgɔn na denmisɛnninw ko diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ni san bɛna ban minɛn minnu bɛ butigi kɔnɔ ko promotion bɛ kɛ ko wa ko min ye jagokɛlaw ye k'u ka promo kɛ promo ko b'a to sa ko olu b'u ka butigi kɔnɔna sanni k'a ban pewu k'u na minɛn kuraw ta k'u ka k'a kɔnɔ jagokɛlaw yɛrɛ ko jɔn ko ala fɛn dɔw bɛ olu sera feere ye ten dasu la koyi yaasa maaw ka se ka u tɛgɛ nɔ promo in a bɛ ka kɛ an ka dugu kɔnɔna na nin waati na Bamakɔ yan minɛnbatigiw ale ni jagokɛla belebelew olu kɔni bɛ k'a kɛ sabula k'a kɛ kun yɛrɛba ye min ye fini minnu bɛ yen n'o ye vaxiw ye kɔbila ɲɛbilaw olu bɛ a la ka taa se tɛrɛgaliw ma wudingi ni sɛngiviw ni a tɔw ni iniwaxiw k'olu bɛɛ lajɛlen 100 bɔlen don dɔw la 300 bɔlen don dɔw la dɔw yɛrɛ ye 2000 bɔ u taw la yaasa maaw bɛ se k'u san cogo min na min ye fini ninnu ye u wantɛrɛlen don bi yɔrɔ caman na yaasa finiw bɛ se ka san cogo min na ko client ti ka ye dɛ promo bɛ sera nka client ti ka ye wari tɛ yen sannikɛlaw olu yɛrɛ ko sa ko olu na wuli saw sabula nin ko in tiɲɛ na seli kɔni ma se ka ban ko mali bɛɛ seli bɛɛ ta ye kɛba ko kerecɛnnakaw k'olu ta ye noël su ye o tɛ sini ye sa wa min ye 31 ye k'o ye bɛɛ jɛ ye o la sa maa caman bɛ k'a yira sa k'a fɔ k'u na jigin sugu kɔnɔna na ka taa lajɛ wa nin bɛɛ lajɛlen na fana namara feerelaw b'a la dɛ ka fini fankelen kɛ bazɛn k'a kɔnɔna kɛ naginɛ ka d'i ma ko bazɛn 6 mètres don n'i taara n'a ye i bɛ fu ta dɛ ko maaw k'u hakili to o fana na waati kelen fana na fana dɔw fana bɛ sabara numansen 2 ta ka don mana kɔnɔ ka d'i ma i selen ka so i t'a tigi ye tuguni sanu o b'o cogoya la o bɛ a maamu k'a fɛ ko npogotigini caman bɛ yen ko ni ɲɛji fana bɛ sugu kɔnɔna na nin waati in na sabula olu kɔni dɔw ɲɛ kora ka yɛlɛ sanfɛ bɛɛ n'i balo cogo Bamakɔ musolakaw k'olu kɔni caman bɛ yen olu ma se sugu kɔnɔ fɔlɔ sabula nin ye an balima kerecɛnnakaw olu de ka ca sugu kɔnɔna nin waati in na olu ka sanni caman ye denmisɛnninw minɛnw ye denmisɛnninw ko sabula min ye Noël yɛrɛ ye olu ka seli de ye o seli ko o hukumu kɔnɔna sa olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ nka o caman fana jɔrɔlen don dɛ ko bi ko minɛnw bɛ yen k'u tɛ ka se ka san de denmisɛnninw dun Noël olu de ka fɛti ba don kerecɛnnakaw olu fɛ yen nin waati in na sa feere sugu kɔnɔna na minɛnw tonni nka min ye sannikɛlaw ye ko olu ma ye fɔlɔ sibiri don Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ kan minisiri min bɛ premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale tun bɛ baara 2 la baara fɔlɔ ye min ye sa bloc technique n'o ye tour de contrôle kura ye n'o kan ka jɔ Bamakɔ yan ale taara o kurumo o biriki fɔlɔ dali la filanan tun ye min ye tasumala kɔlɔsi yɔrɔ min bɛ pankurutigi kɛnɛ kan ka t'o yɔrɔ kurumo kari yɔrɔ 2 in baaraw faralen ɲɔgɔn kan sa a bɛ taa se fo sifa wari miliyari 5 n'a kunkanfɛn ma fɔlɔ min n'o kɛra o ye ka taa biriki fɔlɔ da sa tour de contrôle kura in ale jɔli hukumu kɔnɔna na ASECNA ɲɛmaaba n'o o bɛ farafinna yan n'o ye Mohamed Musa ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ko tour de contrôle in kɔni bɛna kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye i n'a fɔ min laɲininen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sanganso 7 o bɛna kɛ o de ye
météo maaw e ko olu yɛrɛ jɔyɔrɔ tɛna y'a ko la wa a bloku belebeleba o bɛna kɛ sangaso 2 ye ka ɲɛsin sangaso 5 ma munumunu ni yaasa o ka se ka nɔgɔya cogo min na bulu belebele o na kɛ a camancɛ la ye a seginna ko k'a bɛna kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a bɛna n'a to Bamako pankurunjigi kɛnɛ a na kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen maaw na se ka to ka na fana ka na nun fu bɔ yan yanni ka tɛmɛ o la sa yɛlɛma minnu bɛna na don a la a bɛna n'a to Bamako pankurunjigi kɛnɛ a yanga o bɛ se ka bonya cogo min waleya in min ye a seginna ale ni Mali gouvernement olu ka bolo di ɲɔgɔn don minisiri min bɛ an ka jamana bolimafɛnkow kunna ka taa se yɔrɔbaw jɔli ma n'o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni baɲumankɛtɔnw ni dɛmɛtɔnw kan ka fo jamana ɲɛmaaw kan ka fo sabula laɲini ye min ye Bamako pankurunjigi kɛnɛ ɲɛda kura bɛ se ka d'a ma cogo min o ɲɛda kura in sɔrɔli hukumu kɔnɔna na fana lakana ko o fana kan ka kɛ o de la sa min ye tasuma kunbɛn yɔrɔ in kɔni ye o fana sigira sen kan sefa wari miliyari 1 n'a kunkanfɛ o donna o la min bɛna na daminɛ sa o ye miliyari 4 n'a kunkanfɛn ye baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kalo 30 o hukumu kɔnɔna na IRD ale ka kɔngɛrɛba 5 na o kun cɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Bamako CICB la min ye Gwaɲɔn Kulubali ye danaya kurakurara ale ka yaasa ka to tɔn kunna bolo 2 di ɲɔgɔn ma tɔn ka kɛ o ye min ye Sumɛla Sise tiɲɛtabaw ye u y'a yira sa ko baaraw kɔni kun daminɛna cogo min na u bolo u na to o cogoya kelen kɔnɔna na tɔn yɛrɛ kɔnɔna na yɛlɛma dɔw donna jɔyɔrɔ ko la min ye biro kura ye an yɛrɛ ka Arasini Cham ale donna la ka kɛ ɲɛma dangan 5 nan ye denmisɛnninw ka ɲɛma min tun bɛ n'o ye Abdramani Jara ye kunnafoni ko taara ka di ale ma maa mafalen ba wɛrɛw fana donna biro kɔnɔna na yaasa ni kura ka se ka fiyɛ a la parti ale ka se ka wuli ka jɔ kɛ galabu olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye sifinw n'o o ye CNJ ye olu ka kɔngɛrɛba o fana tun bɛ senna kabalakaw fɛ yen baaraw kun cɛlen la a yira k'a fɔ sa ko Sori Ibrahima Sise ni ale ye Bamakɔka ye ale de kɔni ye maa 29 sɔrɔ ka taa Modibo Keyita ale juga la maa 26 min ye maa 3nan ye sa n'o ye Savan ye ale ye maa 3 de sɔrɔ Modibo a nɔgɔnin fɛ ale ye Sise Atanu ka wale ɲuman dɔ k'a yira la fana k'a fɔ ko min ye baaraw ye k'u n'o kɛ ɲɔgɔn fɛ minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna a ko k'a baara gɛlɛyara koyi kabini dugu jɛra sibiridon nin kalo in tile 21 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 3 ma n'o o ye kari sɔgɔmada ye k'u tun bɛ lajɛ in na ye kalata forilen min ye fɔnba ye a ko k'a bɛ denmisɛnninw fo u ka hakilimaya n'u ka baaraw faamuyacogo ɲuman na u sera ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa ka se ka nin kalata in kɛ mankan ma kɛ a la kɛlɛ ma kɛ a la wɔyɔ ma kɛ a la mun sera o senna seba ye min dasira o fana sɔnna ko ale dasira biro kura maaw sa san 3 b'u bolo maliyɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ diaspora la nin y'a siɲɛ fɔlɔ olu ka don biro kɔnɔna na sifinw ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la olu fana bɛ a la min ye Bamako ye ale kun famana ka sifinw ka nin lajɛ in sigi sen kan yaasa min ye basigi ni lafiya o hukumu kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ cogo min na fɔnba ko k'a b'a ɲini u fɛ u kana kɛ CNJ ye min bɛ t'i kwada région CNJ la dɛ u ka kɛ CNJ ye min bɛ tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen bila baara la u yɛrɛ ka kɛ baarakɛlaw ye u ka kɛ maa laadiriw ye u ka kɛ tilennenw ye hakɛ minnu kalifar'u la ka kɛ n'u ka sariya kuraw ye u k'o lawaleyali kɛ yaasa furugufurugu foyi kana wuli CNJ ka mankanbaw olu tɛmɛnen kɔfɛ Sumɛla Sise tɔgɔla fondation min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale ye a ka laada timɛ san o san min ye denmisɛnninw ye kalanko ta nasira fɛ ale bɛ olu kɔni na nisɔndiya kosɛbɛ minnu ye se sɔrɔ Segu ni Kulukoro ɲinanta in olu sen yera la sabula a yira k'a fɔ ko olu kɔni npogotigilakaw olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ foli ni tanuni kɛra minisiri Sisabanen fɛ ka ɲɛsin ninnu ma Sumɛla ka fondation min ye minisiri Sisabanen ye a ko ni ɲɔgɔn mana caya ko min ye kalanko ye ko ɲɛ bɛ sɔrɔ a la a y'a ɲini sa école karamɔgɔw min ye kalanden somaw ye bɛɛ lajɛlen k'i sen don nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la yaasa kalan denmisɛnw bɛ se k'a ta ba la cogo min Sumɛla yɛrɛ furumuso n'o o ye Asan Tarawele n'a bɛ Siselakaw ka sigi la a ko k'a bɛ bɛɛ fo koyi maa o maa nana kɛnɛ in kan k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo Sumɛla miirina ko ba de tun ye nin ye min ye ekɔlidenw ye olu bɛ se cogo min na ka kalan kɛ ka ɲɔgɔn dan k'o kɛ kalan sanuma k'o kɛ minnu mana se sɔrɔ ka se ka olu ladɔnniya maa tun bɛ kɛnɛ kan ye ka daminɛ premier ministre kɔrɔ Usumani Yusufu Mayiga la min ye Kader Mayigaw ka taa se Ikasaw ma min ye Jajiriw ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ye ka taa se cɛ tɔgɔ yɛrɛ di Jaje Sangare ninnu u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka nali la kɛnɛ kan Sumɛla yɛrɛ denkɛ n'o ye Boubacar Sise ale yɛrɛ bi a sabula min ye fa ka fatuli o san 4 o ye sinikɛnɛ ye nin kalo in tile 25 n'Ala sɔnna a ma
ana jɛmuga kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka kɛ ni Sumala ka suma yɛlɛmani o san 4 ye Bamako mairie ba tɛmɛnen kɔfɛ domaine maaw olu wulila k'u jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye ɲina sefa wari miliyari 207 o de sɔrɔla u fɛ u ka san baarakɛlaw na a kun ɲininu fɛ sa k'u ka sefa wari miliyari 175 de ɲini ministre min bɛ dugukolo kunna an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ domaine ni cadastre directeur général ko k'a fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen u ka cɛsiri ni timinandiya la u sera ka waleya minnu sigi sen kan sen yaasa ni musaka ka se ka sɔrɔ k'u k'u jija yaasa san wɛrɛ o baaraw ka se ka kɛ amara 100 sarada la u ye 118 de sɔrɔ o kɔni o bɔra 100 na pewu dɛ ha u tɛmɛn'o kan wa ko a ka baarakɛlaw a ka cakɛlaw minnu ye cɛsiri kɛ nin jaabi ka se ka sɔrɔ k'u ka dɔ fara timinandiya ale ni baara kan hali bi ministre a b'a ɲini u fɛ fana u k'u jija fɛn minnu sera ka sigi sen kan min ye ni musaka min filɛ nin n'a bɛna don jamana yɛrɛ musakaba kɔnɔna na u k'a to dɔ ka fara san wɛrɛ ta kan min ka ca ni ɲinan ta o ye Kayikaw fɛ yen festival Kayi kunbɛ ale labɛnw bɛ sen na ɲɛnajɛw foirew olu kɔni olu bɛɛ lajɛlen bɛ a ko kɔnɔna na yaasa sa yanni dunanbaw ni fɔli ni fɛnw ka daminɛ kunun ko an b'i kɔ bolofara min bɛ Kayi kɔnɔna na n'o ye section régionale ye o ɲɛmaaba Dawuda Kamara ale ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan Kayi bɔlɔnba min bɛ yen ni o yɛrɛ y'u ka place de l'indépendance ye ka taa yen sa ka taa yen furan k'o jɛya o y'a yira sa k'a fɔ k'olu filɛ ka nin min kɛ nin ye bɛɛ ka nin ladege Kayi tribune k'ale sanuya bɔlɔn furancɛ minnu bɛ yen k'olu sanuya ko bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri i n'a fɔ Fatumata Batuli Ɲani bɛ k'a ɲini cogo min na n'o ye mouvement an b'i kɔ ye ko wa ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen u tɛna ɲinɛ a kɔ koyi sabula olu minnu ye an b'i kɔ ye olu dɔrɔn tɛ koyi Kayi denmisɛnnin wɛrɛw bɛ yen minnu ye kɛnyɛrɛyew ye olu nana musolakaw nana min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu olu bɛɛ lajɛlen nana ka fara min ye Kayi mara bɛ maa minnu bolo k'u bolo don nin ca in na u fɛ yaasa sanuya o bɛ se ka kɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna na sa an batira dɛ kelen ni fu u ye namara penalty d'u ma ngolo y'o minɛ an yɛrɛ b'an ka namara penalty sɔrɔ an fana b'an ta dun CHAN ale éliminatoire Mali ni Maroc tun bɛ ɲɔgɔn na kunu Marocaw fɛ yen a banna Maroc ka se la 1-0 dimanche nata o ye segili ye anw fɛ yan Bamako n'Ala sɔnna ma Bayiba n'a ka cɛ don olu na se k'u senda u na se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa CHAN u bɛ se ka taa kɛnɛ kan cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna n'o ye Abdul Kasim Fama ye basketkɛlaw olu ye so kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan kɛba so min u ye kupu fɛn fɛn sɔrɔ basket ye kupu fɛn fɛn sɔrɔ u y'a bɛɛ bila a kɔnɔ mise manganin don fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye basket ko ye a bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛ palais de sport la min ye fédération malienne de basketball ale kɛrɛfɛla la ye